Adama. Ni wele baasi tɛ. Depuis ye ni muso denmisɛnnin ta. Ne filila e cogoya ma dɛ Adama. Muso ta ye tiɲɛ ye. Mais de bɛ nana ni fitinin ye. I t'i ka kɛta dɔn bilen. I ni denw cɛla o kuma tɛ se ka fɔ. E ni denw yɛrɛ taali ɲɔgɔn kan fɔ bilen. Yɔrɔ kɔni muso fɔlɔ u taara. Mɔgɔ ni muso bɛ bɛn. Mais ne e muso ko k'e k'i sigi yɔrɔ min, e b'i sigi. N'a ko k'i da yɔrɔ min, i b'i da yɔrɔ. N'o ye bila yɔrɔ bɛ i t'i ɲɛ yɛlɛ. N kɔni bɛ min f'i ye, hakili jagabɔ i k'i ɲɛ yɛlɛ. Muso ko fɔra mais e ta in ma fɔ dɛ. E ta in tɛmɛnen don a dan kan dɛ. Hali ne min y'i kɔrɔ, i tɛ ne lamɛn bilen. Wa hali ne da kɔnɔ kuma jate ne tɛ so in kɔnɔ yan. Muso in mana mun fɔ dɔrɔn e ko ko i ɲɛ yɛlɛ. Ne kɔni bɛ min f'i ye, i k'i ɲɛ yɛlɛ. O ye ne ka kuma ye. Sitan. Ni ka kuma ye. Sita ko jarabi k'a ka kɔrɔ n'a yɛrɛ. Ala ye adamaden dan don min na a ma jarabi da o. Mais n bɛ mun f'i ɲɛna dɔrɔn. Sisan mɔgɔw ta ye kabako ko ye. Ni muso jari ye o ye problème ye. Ayiwa n'i ye kojugu kɛ muso la fana o ye problème ye. N kana gɛrɛ muso la yɛrɛ. N ye muso furu. Muso mana mun fɔ n b'o kɛ. Ko n ye kojugu ko la. O ma sisan n ka a minɛ k'a bugɔ wa. Adama, o ma f'i ye koyi. E ta in dama tɛmɛnen de don. Mɔgɔ ni muso bɛ ja, mɔgɔ bɛ côté muso ta, mais e ta in dama tɛmɛna dɛ. Ne kɔni filili cogoya ma. Sitan. N bɛ mun f'i ɲɛna. Ni ne muso ko ne ka n da yɔrɔ min na n bɛ n da yen. N'a ko ne ka sunɔgɔ yɔrɔ min na n bɛ sunɔgɔ yen. N'a ko n ka n jɔ yɔrɔ min na n bɛ jɔ yen. Wa ni muso ko ka ko kɛ du kɔnɔ yan. Sitan ne b'a kɛ. Ne bɛ Adama min dɔn o don kɔni. Ne de don. Maa wɛrɛ tɛ koyi. Muso dɔ in taara cogoya min na nin tɛ taa ten dɛ. Wa n bɛ nin fɛ de fo n saya. E yɛrɛ filɛ nin ye. Yanni k'a fɔ k'i bɛ na ne lasigi ka conseil di ne ma, i tɛ conseil di i yɛrɛ ma. I filɛ nin ye i sutolen don ka na an ka du kɔnɔ yan. Bi y'a kalo joli ye. I tɛ ka taa. I b'an ka balo kan. An sera fo ye. Bi taa kɔfɛ kana n lasigi ka nin kuma fɔ n ɲɛna n t'a fɛ. Basi y'a bɔrɔ fara. Fo ka ne ka suteliko kuma don ne kulo la. A ɲɛna. Muso ko ye Adama fila cogo ma koyi. A banna. Nana an ce. Ai mana. Ne ta to e bila bara mina o kɛra. A bɛɛ banna ka ban wallahi dumuni bɛɛ mɔna. Ne ta to e mun de fɛ yara ma. Ne m'a fɛ n ko ne kana na ka sɔrɔ dumuni ma mɔ. N kana dɔrɔn i ka dumuni mɔlen sigi wɔrɔ n ka dun. Allah. A bɛɛ mɔna koyi. Wallahi dumuni bɛɛ mɔna a bɛ ka usu dɔrɔn de. N'i b'a dɔn i tɛ se ka n ka baara kɛ. Kana na laminɛ. E sigi kulo b'a la. Ne ta to e mun de fɛ n ko n bɛ taa tɔn sigiyɔrɔ la yanni n ka na dumuni mɔlen sɔrɔ n k'a dun dɔrɔn. Awɔ i y'o fɔ wallahi a kɛra ten i y'a fɔ ten yɛrɛ de. Mais a mɔna o a tɔ ye dɔrɔn a ka usu dɔrɔn de. N b'a sigi kɔrɔ i b'a dun. Ne y'a sɛgɛsɛgɛ so yɛrɛ ma jɔsi yɛrɛ. Ayi so a y'a fura ne ma se ka jɔsi nin baara nin de bila retard la i b'a dɔn cɛw ni muso tɛ kelen ye. Aw ka teli anw ye. Wallahi sisan wallahi Adama ne ma da la ne bɛ ne fɛ yɛrɛ. N'a sɔrɔ la k'e kun bɛ ne fɛ a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ ne tatɔ ye mun fɛ ɲɛna kɛ ne kun ka n'a sɔrɔ bɛɛ kɛra ka ban. A fɔ a safuru la wallahi n b'i fɛ n b'i fɛ ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan Ala kama kana sɔn k'o fɔ. Ne bɛna n sigi yanni wagati cɛ n ka dumuni ka sɔrɔ. Awɔ a tɛ mɛn yɛrɛ dans 10 minutes i b'a dun. Ala na ne kan teliya nin fɛ. Ne mina nɔgɔ nin b'u ko sisan. Tani tilela ma. Wa? Fa da la biya. Fa de b'e la wa?
o bɛna tilela ɲininkali kɛ ne la ye kɔngɔ de fɛnɛ nɔ kɔngɔ bɛ na cogoya jumɛn ne de bɛ dumuni tobi ka d'i ma fa b'i la wa ko kɔngɔ b'i la i bɛna dumuni ɲininkali kɛ ne la i bɛ to bɔ i ka zon min yɔrɔ la ka na ne ɲininka ko yala ko ni dumuni mɔna e kun taara min kɛnɛma a kun bɛ kɛnɛma ni mun kasa ye boisson dɔrɔn boisson wa a layi ko boisson tɔgɔ alcool wa boisson i kɛnɛ ba ye i ta ci ni taga min kunna ne de bɛ dumuni tobi ka d'i ma i bɔ ɲɛma n kana taa fi fana mɔgɔ pereselen don madamu bɛ na fa kari na Aisha, hakɛ to dɛ. E bɛ taa min? O mun bɛ yen sira la. O ye ne jaabi cogo ya. I filan tɛ ne ye dɛ. I bɛ mun ka sigi la o kɔrɔmuso de ye ne. Donc ne man ka tɛ ka jaabi fɛ tan tɔ. O kuma ko ne filan tɛ ye ko n'o ye tiɲɛ ko ne kana ne ye jaabiya. I tɛ la joona ne bɛ fɛ ka taa n ka ci la. Ne bɛ kun bɛ fɛ k'i ɲininka de. E furula ka na kun kelen min na nin so in kɔnɔ ne bɛ fɛ k'o de fɔ ne. Bari muso furu kun ye cɛlasigi baara de koyi. E tɛ foyi kɛ yan nɔ. Adama de b'a bɛɛ kɛ. Wa depuis i nana so in kɔnɔ i kɛlen don ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ kun kari ɲɔgɔn na. Ne ko e ye jɔn yɛrɛ ye tan? O de digilen bɛ e la. I bɛ fɛ ka dɔn ne ye mɔgɔ qualité min ye. Ne ye Adama muso de. Tubabuw b'a fɔ cogo min na yayiru sikere a ka o de ye ne. Square dadi. I bɛ ka ɲinɛ mun kɔ 12 ans. A kɛri bɛ ne de bolo ne y'a bila yɔrɔ min na a tɛ bɔ yen. Bon n'o bɛ mɔgɔ ka ko la dɔrɔn ni m'i farati o ka ko la dɔrɔn i bɛ bin ne. Parce que a ni juru ye ne de ta ye. Wa i b'i jɔ ne bɛ dɔn bɛ quoi. Est-ce que i b'a kalama? A ka san fɛn de ye ne ye. Maɲan kurakurani. A kuma tɛ caya koyi. Awɔ. Ne ɲɛ bɛ e ka kɛta bɛɛ la. Nka n bɛ mun f'i ɲɛna. I sigi i bolo ma dalen don mun ka so in kɔnɔ yan. N bɛ n tɛgɛ wuli ka bɔ a kan hali a tɛ mɛn. E tɛgɛ n b'a bɔ a kan hali a tɛ gɛlɛya. Bɔ ne dala sa. N'a tobi n solila k'a tobi k'a mun a jara dɛ ala ye n ka dɔnni k'i kun i tɔni jara koyi i b'a dɔn a jara dɛ N fifa dɛ funteni yɛrɛ de bolo. funteni b'i la walayi n b'i fifa sisan walayi n b'i fifa sisan funteni man ɲi ne ka baramuso ma dɛ ne ka lelale walayi Adama dɛ n'i t'a kɛ ka ɲa fɔ ne ɲɛna bani. wasiji bɛ ka diya An k'o bɛɛ to yen sa. Ne kun ye kuma jumɛn f'i ɲɛna? Aisha e ye kuma jumɛn fɔ ne ɲɛna? Sa ye ɲinɛ ne kɔ kelen. Ne m'a fɛ n k'e ka wari di ne ma n ko ne bɛna taa sanu yan. Wa tan kuma awɔ i y'a fɔ walayi n b'a d'i ma walayi n ma ɲinɛ a kɔ koyi n hakili la n ko kuma wɛrɛ de don sinon n hakili b'o la dɛ sure ye wa tan kuma min fɔ ɲɛna o tɛ yan walayi n ma ɲinɛ. Adama wari in bɛ ka mun ne kɔnɔ sisan nɔ. Bi ko ma dugu jɛ dɛ.
walma ni tiga wari di dore ga to yi parce que ni ɲɛ bɛ ɲɛ minɛ quoi e tɛ fɛ ka wari di wallahi n bɛ wari d'i ma n b'a d'i ma wallahi wari n b'a d'i ma o jɔrɔ yɛrɛ ka n'i minɛ yɛrɛ i bɛ tila k'a bɔ n ka compte la 5000 tɛ i b'a bɔ i bɛ taa mais i ni ne bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kɛ an bɛ taa sanni na ɲɔgɔn fɛ o tɛ o tuma danabaliya dɔ e ka tugu ne kɔ ka taa sanni kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o i ka wari ta ayi o tɛ i ka wari ta o tɛ i ka wari ta ala i kelen ka taa sa i kelen ka taa ala ne ka nin tɛ ka sira don ne la sa a ye fɛ tɛ bilen arimani o de fɛ ni fɛ bɔra e dusukun na pewu i ka wari ta ne jɛra ko ne tɛ ka wari ala ayisa kana fɔ sa wallahi n b'i fɛ ka tɛmɛ diɲɛ jɔn bɛɛ kan kana sɔn k'o fɔ sa kana fɔ sa i sen bɛ wolo sen bila sa ye mun de bɛ yen nɔ i den lamɛn ka tila n ka kuma tɔ la i denkɛ min bɛ so kɔnɔ yan nɔ ne tɛ fɛ ka ye du kɔnɔ yan bilen ne denkɛ basi la nin b'i fa kana dugulama fɛ kana mɔgɔ ka da gosi n'a ma don o don ne de bɛ da yɛlɛ ni nin ka don k'i fa ka ye yan so kɔnɔ yan bilen a b'i fa kana so kɔnɔ yan de a tɛ dun yan bilen n'i ko ko mun bɛ ka kɛ o de bɛ kɛ a tɛ dun k'i fa o de bɛ ka di la yɛrɛ sinon n'ale kɔni tora ale ka to yan ne ka to yan nɔ fɛn fila don i b'i ɲɛna tan fila de la ale bɛ to yan ne bɛ taa ayi a tɛ to yan n b'a gɛn bi bɛɛ b'a gɛn a ka taa wallahi i yɛrɛ i bɛ ka wɔsi i kana dimi sa e m'an bila kuma la kana dimi sa wɔsi di jɛra ɲuman ye sa nba an sɔgɔma i yɛrɛ i mɛnna sunɔgɔ la dɛ kabini waati jumɛn i bɛ sunɔgɔ la o ma i tɛ mama fɔ wa se ne ye mama fɔ cogo di i t'a fɔ ka ɲa mun bɛ nin cɛ t'a dɔn sa mun de bɛ e n'a ni ɲɔgɔn cɛ i ba de don i kan k'a fɔ di n'i m'a fɔ i bɛ du bila a ye da sɔgɔ ne ɲɛ ne nana da kungo a ye da sɔgɔ ne ɲɛ ça fait ale de bɛ da yɛlɛ e ɲɛ wa ne tun bɛ tile bila i k'a ta mais n'ale ko da tɛ yɛlɛ a tɛ yɛlɛ i bɛ si kɛnɛma ka t'i fa i ka zuwɛnw na ka sɔrɔ k'a fɔ k'e bɛna da kungo ko k'ale ka da yɛlɛ a t'a yɛlɛ bi a t'a yɛlɛ sini ne fana ka mama tɛ dɛ kɔrɔlen tun bɛ tile bila ne nana ne b'a ta kɛ n ka da yɛlɛ ka don mais ale bɛ tile ta ka bɔ yen mun na e ka mun ko y'ale e ka mama tɛ wa i bila a kunna ja i ka lajɛ n bɛ n faga ayisa i y'a la ko n'i ma dimi dɛ aramare i f'i ka fo siri nin ko ne m'a fɔ ko nin ma mara nin ye den maralen jumɛn ka ko kɛta ye a bɛ jabi e bɛ kuma sa a bɛ jabi de ni laban nin b'i fa ka jouer n'a ka gulo la don la kana muru don an kɔnɔ i y'a fɔ a safo la nin bɛ kabako jumɛn ma a tɛ k'e dala minɛ nin ya nin bɛ e dala minɛ e bɛ nin to i ka so kɔnɔ yan nɔ ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ kɔni fɔ adama ne ye kojugu kɛ ne la diɲɛ ma don o don i ka sure don basi nin ɲɛ farali filɛ cogo min na tan nin tɛ maloya mɔgɔ si ma bilen o ma sisan e bɛ fɛ an ka mun kɛ sisan ne t'ale ba ye ne y'ale mun ye ale kan ka ne bonya de fo ka a ye ne jaabi cogo min na e y'a ye a jo t'o la walayi ne de bɛ da yɛlɛ nin ye diɲɛ ma don o don a ka don mais nin tɛ i b'a bɔ a la n'i m'a bɔ a la dɔrɔn ne bɛ taa ale tɛ to du kɔnɔ ne ka to du kɔnɔ yan bilen nin y'a bannen a ye fɛn fɛ ko yɛrɛ a ye fɛn k'i la a bɛɛ bɔnna i y'a mɛn walayi a bɔnna n b'a gɛn walayi bi n b'a gɛn a bɛ min n b'a gɛn. Denw nin fana y'a modèle jumɛn mɛ n'an ka ko la ani n tora la a bɛ ɲɔgɔn da fɛ i bɛ nin de kan yɔrɔ i baarada ye nin de so in kɔnɔ yan i minɛna bisaw
Ne Ne m'a fait un boulot d'ailleurs qui sait quand. Ne m'a fait. Oh, e bɛ ne la an ka so kɔnɔ yan nɔ. Ja o de la aramata yɛrɛ bolo t'a dɔn a bɛ mun kɛ tuguni. Nka i ka ko ne bɔlen a kalama a tɔ tɛ kɛ ne ɲɛna. N b'a bɛɛ ala sisan ni mana ko ninnu tɛ ka anw dala yan. Ni mun ye a tɛ ma sɔrɔ yan. Jango dɔrɔn dɛ. I ko cogo di? Mɔgɔ tɔɔrɔ ye. Ne m'a fɛ e ɲɛna halisa i bɛ ka dɔ suru a suru ne ye ji k'a la nin tɛ mago foyi de ɲɛ yan bilen adama kɔni o t'a yɛrɛ bolo nka anw ta fu bɛ siri a dan na nin bɛ kɛ nin ko bannen de e tɛ dɔ wɛrɛ kɛ nin so in kɔnɔ a dan bɛ kɛ nin. E bɛna ne bugɔ sa n bugɔ n fila n bugɔ kɛ. Ne b'a bugɔ mais ne bɛ ko da i kan depuis i wolola ko min ma deli ka da i kan. Arama. E den marabali ta ka na an tɔɔrɔ an si so kɔnɔ. Mun kɛra? Ne sara koyi. I k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ne bɛ n tɛgɛ la tiɲɛ nin na. Ne ma mɔgɔ yɛrɛ b'a bolo k'a yugu yan. Ala kama Ala kabini dimi nana du kɔnɔ yan a ma se ka lafiya Ala n'i bolo Ala a ye mun k'i la sa i bɛ Ala minɛ ka n'a bugɔ fana Ala. Adama i ɲɛ yɛlɛ n ko fura de tun b'a bolo k'a furufuru yan. Tiɲɛ de k'a la e tɛ bidon a ma foyi furufuru yan Ala a tɛgɛ lajɛ ale yɛrɛ de ye furamugu kɛ yɔrɔ ne nana sɔrɔ ko munna ne y'o fɔ ne y'o kuma fɔ dɔrɔn a y'a da ne ɲɛ kan ne y'a fɔ k'e kɔrɔmuso i ɲɛ yɛlɛ koyi a teri mɛ i t'i ɲɛ yɛlɛ ayi walayi ne bɛ mun fɔ i b'a kɛ du in kɔnɔ walayi n'i ye fɛn fɛn fɔ ne b'a kɛ yan a banna ni k'i muso fɔlɔ kɛ i y'o kɛ yɔrɔ awɔ n y'o kɛ wa i kɔrɔmuso i b'a fɛnɛ gɛn bi sisan taa kɛnɛma bɔ bi ta kɔfɛ n ka nin ye n ka du kɔnɔ yan bɔ du kɔnɔ ni ni muso ye mun fɔ o de bɛ kɛ bɔ. ne gɛntɔla e bi muso ta tiɲɛni kama. Muso ta tiɲɛni e de ta tiɲɛni don sinon ne muso ma ta tiɲɛ. A ma fɔ k'e ka taa mais i b'a ye ɲɛ la ni ne tɛ foyi ye ɲɛ la n'a ye fɛn fɛn fɔ ni mun ka di ye o kɛ. Mane Aisha. Iya. Aisha apa nasa n y'a kɛ n ka basa Aisha. Hey, wulingi ci sugu la. Ngi nga wulingi ci sugu la. O ma falle be ka kuma e fe a. Ko gera bara isa. Ni fati ano e fare ku ngata ci la ko mi fati ni yere bi ano. Wuli ka tanga ci la sugu la. Kuma bana kuma tɛ nin kɔfɛ bilen Saka ne bɛ kuma e fɛ k'an ye joli e b'a kɛ i n'a fɔ mɔgɔ tɛ ka kuma e fɛ ne ba t'i ye dɛ i y'a faamu komi ne ye fakɛla de ye nin ye fakɛ kuma de ye ne y'o de f'i ye tan n'i ma fara ne b'i fa yan yɔrɔ mɔgɔ si tɛ o n ma dan ka tigɛ ci la n'i kɛ ci de ye mun de kɛra wallahi tan de ne bugɔ bɛɛ wallahi tan de ne bugɔ wallahi ma bile ni ma kuma e denw fɛ olu bɛna ne kɛ namɔgɔla sɔgɔ de du kɔnɔ yan nɔ Saka ye ne bugɔ bi sini bɛɛ bɛ ne bugɔ Saka ye ne bugɔ bi kana muso minɛ k'o caman ka na a bɛ na ne kan tigɛ ne bugɔ wallahi Ada aw yɛrɛ a y'o jɔ sa ne b'aw ɲininka ani nin jɔn de ye jɔn bugɔ Arama n'i tɛ se k'i jɔ i cɛ jɔyɔrɔ la du kɔnɔ dɛ wala a fɔ yɛrɛ Saka ka ne bugɔ a bɛ da bire ma Saka de ye bugɔ
saga wallahi be fatike ka boy nyala kana gi ba bugo fo dugona ikera dangadi ngani yenga dugono ble ni ya ble saga ne kuma ya mero mo saga ne me muru doro wala do ki ka yi bolo jare kala na tenga jayi gada ga juro jere faka de mere gamalanye no koromzo ne tabe muso ni koromzo gena saga gena sisa ne drone be du be ala mare iti joga kuma kele fiya komi ne furu anga be ala nanti ga be ala ko ga mo de be ka kane dashile o dashile atene I jore ga kuma tabe ne be kuma kana daratige e ko mzo ko ne de gara sabu ga be bla nyongona ko mo roge nanti ga nyala ne be ngam no tan ne be tafi anga furu ko ne da bla wala ama be da bla bi ne aso ame sogata mega zo la bi bono wala ina ne be tafi wala ni tarambesa nyepeke kangenge kamusoge